ike manye mai ni doma foiko wai bije no de ye ejin re tabulo yo muro awani seko bela jeleke adola laba ibi ikenya ko yibo ke siga be kalo kola siga tola ala du golo da ka fere ayuari no fotele wulila de ibi ta yoro wore dunu e banambolo ye beni sigi yoro moro novon ko mata tasira kelen no abada minyi kumblena mi maja de bisika yele monote ala ya tasira minda awo novon mo sira kelen mine wani ya tige kurabe bo ni mati sigi ma kerefe yiri kunti ladombo o chete fengore fana be jiju goro ni jegete wakacha ala ka nguna ja mani be bama be kako be faro be wala be faro be atika foka ba bijila muro nimbela jele bijila ko sebe muro awekado nimbe ba tasoro nimbe be balo ka soro mama jojigi ko no te sinde kono la we ala ta dembolo wa kuten dori kun ala ta fi ala ba fifa seden dumu fe atita ma abetama bolote dumu fe ati yala yala seli la horoma bana ali sungolo seli la horoma dumu di yala aywa bro trawre ala ka nguna ja amin ala ka so nyuma ya dama rabbi amma bro awamiye jamana ala ka basigi amin ala ka basigi amin jamana de nyumo muro ambela jeli ka ndege de nyuma inshallah munu fana ma hakil na nyuma soro ala ka hakil nyuma ndi anu bela jelema muro jamana ka nyeta abe ambela jele kofo on ne ka wuli ka jo ananga solika bo ani awakado anda jogo na ansigi jogo wo de bisa ka nyeta di jamana ma wa kelen be kanga do ka keta nyingali ke ne bika munge mfaso yi abana mika munya mfaso yi abana mika munche mfaso yi abana madola ngatu ga anyire nyingala ndesani muro mi alaka anda fapma dama amin anda farapma alaka no no anye fiu antu fe fapma alaka so nyuma nama ya rabbi alaka jamana basi amin mantoro shiti la ko be ala tanu misana awakado minye binego karafe abe mami molo oye bato mangane minye awakado bato mangane tawre bato mangane bare no borai minye awakado atete o femine awa tapli touré alebe realisation Bwakari Jarabad alebe difula no bora jamadugu kumbo kefa kuyate awa keita muro katase awakado minye marketing na mandawbe maru tamura be directeur Zakari Fomba El Haji Margachen Daw minye awakado ani El Haji Papa Balo muro kanu mbela jele foku walinyumanto minye awabi ere mantoro shiti la ko aywa ala barkala aminga kene toro shitala mantoro shitala alhamdulillah yere murbo sanogo voilà furumuso ami c'est ça gorobne bay yado aka kenewa habiba shitala mi nywana kam misoro nywana te ale ne amin ko tade nywana te misoro siri la mali yusu ko ni abite gorobne misoro wala yusu ko ni ebi reblan bela wala yusu ko ni ni alu biagi torole che on s'en fout on fona digra do la tu sonjada alubiagi sonjada traure bro mi awagado fati inika gishe inikele minye sana foka première tam amba foka walinyundo depuis gishe inikla douane bro namu ban torositi la ko alhamdulillah bayni dum zonga ke ko bashi ko ndiye he jugo bo ira ko yi ko babu bayni ka fo fona karijo kani makulo lado kolokolo kanu bawo dantawla wallahi anga fulini tanuni wala nyumando ko nyeshi bela jele mani sangaina pasoko na na koka kanu ba jama ko danto lu fanana ka do nini masera ka ba ubi koroto ne beleke laje akunye kuna foni mi ngoye ku bo kuna siri kono angona ya wasado fasiri sebo no kono kuma ukilengele sugandira kanu guru na kuma bati bon namuno sugandira otina ku garjiga yewa yusu ikado ambu foku barikada ka sofla masata nuka wale nyumando ka rasulu barikada nema ne kishiba ma alako jide aka am masa usara tambulu folini tanoni wale nyumando ya use ya milaba ka duo ke alibi alako bulu kan shuje ankoro ka bana koro banka jidi ke lafiaula foide kanu soro mimbu toro tun okuna munu be chiesu bada dali alaka no lunanga bamba to bela jele yana maya hine alako dianjiro moya yusu mana minye ikado kanu ba jamae
an ko te ngoni ntuma sera an sigi kunya olu ko ye bla kun gati magwanye ye foli ke mbe fara nyonga foli daka mbe soro ga ikado si ko ka kamale ni fo taramana alu ko ne daki manyema baya ali anga foli baye ka foli ko ke ganyeshi alu ndauma indicateur du renouveau alhaji dramana alu ko kana mauka kuma kupe ku amandinye nimenze be kuma la kana kupe kura amandinye alu daw amata mara absi gata nga mata fo ala gata ali farati bala de ukajete binde pakete maka tati ku shini waridu fika jodi anika sera kasabati do fona sabati wala nanya irigate do tambaka do sitani ba se buera utai boyo utita boyo la ere iblisa ibta jombo iblisa ibta jombo ibi buli bomba odi jege Ogola la ye irigate alu alaga jama fo imprime renouveau imprime madu sugo banaka jama mu fona fo kerenga ya kabbe barikada ko atuma sera asera akumfolo nyadima nyadima mine oni yadi ya yusu nyamine ndi barikaye irigate renouveau maleta na de do ka ko shinyirema min irigate renouveau ni nyaleta ikado wasulum kumambe ay no blake naka kalmuye akoko minya enfiere diko ka ko alala ko minye ikado minisma amanyema do akololo bino kangoi fe miye uluka ma minye shinen do maya jo sharia ni hake o matarafali koma o kumana ko kangari shena ka adama ninga wati buluda klefla o kana soro bomako ya ga koso ni kasauche ninga usayata maye yusu yakuba dumbia wasolo ale ni fasirin wati na akol la selu kera gouvernement fe no communiquer o la seli mi ngera gouvernement fe no furaje fanga gouvernement abora onga ikado ministry sola mi mbanga jamana ni jamana wore ko nyaw nyana bo aye fasirin mi nge aya jira fasirin ngono ka foko fe mi ikado jekulu mi mbiya no nyeto mbaka jekulu ye no bolo fara uka kele bolo mi mbam fe no ko okanga na onde manga jamana kele kula ko uyenga ni asri mi nyikado onga gouvernement ko madobe kale mango ni yebi ka ube akaka koso ni kasauche no ikado Guillaume Ngefa ikado Antogo Andali kale kaka koso ni kasauche ko directeur de division des droits de l'homme minisuma togola akaja ko ni mbora muna ko ni makofole ku ya nyina fe kaka nga bangumbla klefla bonyongo kono no ye malidu kulo ya kabla klefla ni o ya soroya bona na shani gabwanyela o angoni defengwai abana otmana minye ikado ni la hala imi vleni ya sa ukani hakli na inta ka bora ni makofole nga tabulola ka sabuke ikado ni mishe andali wiro ka fola aye ikado dansago niga sharia soso sharia mimbe ikado ukato mimba onfea ukata bulo ikado sharia kiso kayo soso mi ikado kafo au sosoli obebuli mamununga haka ja rila sigide munumba onfea no luye ningole masina uke okmana uboru ka hake kono uyuka sharia uye dansago fe mi ikado dando debe ukakula ukusendo kula kada hake dola inafo jien akatabulu ani benga ulu ya asabati chugo mina wako vemi okoisa ko ni jele do bamako be ga re la fasani ni kuma kai nye mi nya onga mara anga manyema wi mali manyema ulu ya jira ka foko femi ka do ko ni laskide mi manfe ya no ye tie tomba ga kele bulu fara mi mbe o kala skide nye ko mi manfe ya no ko aye ale de suga nili ka yere ka ma do kanu ka to bla jie tomba ka jere kenaka ko mali société civile ko yo to la maye ka so ale ka masugandile du fe mi karo kafo otari sigi kene kan burujali ayo daunga fasoka andali okumana ko jato ya jira kafo ko ay mami blagata atara mamun ntogola ano kumanga abe foko usurpateur ko ayo do de blagata kata aunga ikado jamla la gushi ko tara société civile jorofa ka soro mama blagata mali manyema oto kalama be makaka wa mi saramala otmana kayo bara minge ay dansa go ay sharia soso okumana ko mi ikado kafo ale kama sugandi aka ma taleu ko lu blagata olu kata kuma mali togola kata ikado madani do ke jien ikado ajere ba okeneka ka soro ikado kafo mali do ulu kama te mali manyema ka ma chilende wasarangana maye ala okumana ko ode ya to ni ma ko fole anyin nafe klefla ikado kafo aka yambla klefla konona abana
o tumana ko mi ga do ni kun nu ka mata tabulo ni sharia hage ukono aga jama min tale fleni alla ko donente ate ka do kulula mi absiga ta mi jorofa andali ale ni bwaire la kaninge o tumana kwa kanin ga mi fleni ye kibai ka fo ko fe mi ga do jere do urukera ko conseil de sécurité nations unies tola mi ngara mali re kunga o kene ka insa ibai ka fo ko mi ga do ni ngoye ko anga manyema uye kuna foni mi me okola o tumana ko communiquer ngara kada odeka uye ulika joke ka ngo nyenyini ko mi ka do ngo mi vle ko andali nye bara minge ka do ka vo sharia sosodo dansago do wa manganke o kumana ko fe mi ka do ay ma folo mi nyini mali dena ko abo blagata ni ngenenga o yere woloye yere donado horondo ko yi babulo o amosoro minge ka tara musodo nyini ka do ko to babolo ko no ko labe ko blagata ni ngoina ko kata ko usurpateur do ka do janvier kalo kile mugane wolom fla ba fla ni mugane saba saina ko mi nyi ka do ko tara kuma mali o tola ko société civile ko joro fa ba do ka soro ani jekulu shiti nyu ambulo ya ka kembe ga jekulu mi yere labe o jekulu be kokande wa malidew nga jekulu te ka do ka fu atega kuma malidew ntogola o ya muratabulo sharia shite aka jekulu ya mario ka kuma malidew ntogola ko communiquer nyemi vono ila selinye ako ni ma sabanaye anye mi gbe ka wulusho no fe minisma o ka jamakulu chela ibaye ka fo ko mali ma nyema o ye dogben folo o kera jam ezue kalo o kile muga ba flani muga ni flasa o kuma na ko gbene o tu ka kuma la sela o kan zelikela porte parole ale ko ni ka do ku ya le gbe ka wulusho no fe e ka do Nations Unies o ma ku yoye Olivier Salgado ale gbene ka burje yu akosa yusu ibaye ka fo ko kuma na ko kuna foni wero ko lu fana folo la le yo kuna foni mi fulo kera kono wari wulo masiri taba binani kono don okungango kibarela mi ngera baflani tani kono don sanfana na uka biro mi mbia no kun dagayro benedo kidalima minisuma ka biro o manyema angongo fana ka kuso ni ka saw cha kana ta kali kalato ya merci o fana anyo gwen ka wulusho o fana nofe ka sabuke o fana kan nengun sebene ya kuma doye ko kan nengun fla ya kuma do aye minge bambanci koro ka jere do keneka no ye ex rebelu ye emenela olu ka kereka aye mana ka do fo ka do nga jamana tabulo ka o kero fana gwen sababu ye ma shiti gwen ni kundila ni kundala o kuma na ko min ye ka do ni ka do minisuma o ka jama kulu che ko anjere ka do ambe jate minula sika yere ba kula ka fo kulu ka wati kuntala na mono bo follow o resika be si na o hakli flan be maula follow awo hakli flan be maula ko ni ba jira ka fo kan che go to gele ale do de haka ja hakli flan be maula ni mina ko ere sabati o kab na ke sababu ye kuluka mono boli ka dangaro ere la on fe envolo yago dumia anya ale ka nobla ni anya sama go indicateur de renouveau ko no ba bidon boli oni nga representant ti do gwen ko sa na ka bo Burkina no mu begwe ga bo farafina du ko ka anti lafia ate ka on a blend iblisa bonzondo e même fina ibe ka sanwolo vla fanga de ni bella sama afo ayi sanwolo vla fu minge mali ko wallahi ka bo mali ke bateme sanwolo vla tika ka bo mali shila fu falaki wallahi bateme sira ni yere sago keni yere sago ma ba fo ni nye wushu ni baga ulu ti jela tige bliu ti jambe ke wale ndoro ndibe manifu muna mvambi abana ota to imbele jeli na fly abana o ambe sunani fari ambe farida de ko abana bana ko nba sirbe nu sigile ma ko lu fana be malibi yesu abi maka kalfa toro ala ka nguna ja nyina maro ko ngata nanga fasuba nouvelle horizon amba leta minye ambassadeur de Russie no ye awekado Sergei Lavrov muro awekado awo minye ale ko ninge me ka wuliga joge ga ta mage tamai abina onga maliba kono ministre des affaires étrangères de la fédération de Russie gabla job bi Suga abla job ni ala sonama abichu aunga jamana kono bi muro awami ni tamam flane kana aunga jamana kono abido fe min ngono samba flane muga ane saba ministry awami nyere la ikado ko ni yewulika jobae akemme kami mbolo dano e munumunu salo ye Sergei Lavrov muro nyere la
ale ni delegation ba olu kono mina awnga jamana kono a kunti doware moro ninta mai awami mimba ni risila ni nyuanje ni gouvernement fula ni nyuanje walsa albi anga teria ananga buldi ngoma obisaka sinji chuko mina moro no temana ka boy fa mimbedo anga jamana ka nyeta sabatilila moro abunapman nimbela jeleka no temana ka boy nyera laje jamana nyema flow no Putin aleni awami Putin toko anga Putin mali Putin ni suka Putin anga ablay jobu flafa anga ablay jobu flaw mali ablay job ni risuka Putin moro mi awa ani asumu goja olu koni nyera la benga membo ni nyanje o nywande mesra ani kado nyeta sira anam se ka wale ke wale mi hal no banga tere asinze koni mami mbadon minye irishila kabini wati mina onyanga yere mahorata tamba kele ani kame kono doni bi woro no 1960 ko irishi koni olu tere ala ka onna ko don moro tere ani sinjia ko kun sinsilendo ani nywanje ko sebe wa miye ni tama mvlani famiye ubabi sinzi faminga oye lakana tasrai ani jenyoya mimani nyanche soro tasra la ani jago tasra la murokana unapma nimbela jeleka miye ningoesa mbesergo larofa kale ko nga tama mabsika foko tama do tafma mina nafabe jamana fulan numbela jeleka tama nafamado abana nyeda fulatigi yate flanka fuyate nengu fulatigi yata mate jamfa tamate wallahi awo demba konte nyale ka fasiri anya bo nouvelle horizon no cheni fana bidigi fade na tu makroni so bi fali gwatigi furugo atoisa pati sakana abeke fa fari fundene bi bobi serge na walashi ni demseni bismillah ay dega to bi kablanye dega glanga bla serge o kada ide nugo magoro musoyi eski afa ka fusukali ba furi ka fusukali ni ko muso ibi muso to tiede parce que muso me ko mi jege jalan deben jala awo wani ya nyira idro yesu la nyira wallahi sulani ne mara wa gene ni be ko kuma ka bala fa abetla ka shi pusere le ndo ma pandalo ya lawa no enyo ya lage yusu yele ka sai koi ni cheni funa fasa ni dujena bili abunya na bili na janya inkono nana kati mo musota awa o gene ngale ko falbu go bere wallahi ala te bega far go bere bo do tay beri jalani ala lik ne wana ni ko Brigitte Macoroni na fana to godi ne wana ga so ni bete dai dama kana fore cheni so mine fengoro bala ko abisoni atiso mado la ali bararota abanu kwama ay ko jugu bodeda kan naji manna na igandulu boki mwala ko no hinete ma hinete ala ga guraja lob maleta yusu ni lobta ikado ga fo ko mungringa joni nganya ki sema kembe ko farida ko faransi rebe ga muso ko be de nyingali fule nyingali wallahi MSC ni ale ka fasiriye ikado obukono bi yusu femi ikado kabe wati bosa ikado bamanji uka faranyonga jekulu mimbi ko coordination de mouvement de la Zawad yusu ibai ka fokulu kele ga giringa joni nganya ki damne rutilini tani anikini ni washili ku kembe ku damne wa ubi muruti kidali bidoni fo bamako okumana ko minyi kado ni jekulu ye no ye bamanji koro ka faranyonga kuluye akaja ko minye kula ukala da koro ni ekwe ni yo dabulo koro ye abana minye ni fale bugo e da koro ye ni ko ne murutura la ye da koro bo o minye ka do ni e koro lengwe ko kaba unga jamana ni gele ya binaga ba fla ni tanis flasa kana se bima nunu unga jekulu mimbe no esema e tuma wo tuma nango ame parake katanye fe wala makar no boko dola ko sebela maula ibaye ube wuli ka giringa joni ngaya ki damne ku ube ikado balanda ola yasa ku bana mini okola o kasoro olu yere mawuye mamunu ye jenyogon juguye o donné do olu la bikote nyina mini fura fere la ka jenyogon juguya ubo la no narco trafiquant ani jihadisu ubo olu fana ka jenyogon juguya la o benata ngembe ku magoto kuma ka ba nyina go sigingo ko obu bulo jaja nunu nda atibla kwe ululu ka lada la ululu jogola udeliko do ikado ngunu ngana ngunu baba ulila delikola utakembo yebi yusu ibaye ka voko nunu nga tabolo jefere tu la kwe gbele ya mina bina aunga jamanaka o ye soro sira belebele de nunu mbulo
bolo u bɛ kɛ banna ye o sira de fɛ wa k'u ka o sɔrɔ min filɛ nin ye k'o ye manakun n'u ka jago sira de ye maloyala manakun ni maloya jagokun ko o de filɛ nin ye i k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ in a banbani ye wa u yɛrɛ tɛ fɛ i k'a dɔn ɲɔ ka bɔ ko la o ye seba ka hakilina de ye nunu ye maa siya minnu ye ko maa damadɔni dɔrɔn don n'i k'a dɔn nin kɛwale sariya sɔsɔ kɛwale minnu filɛ nin ye ani k'a dɔn dansago wale minnu filɛ n'o ye i k'a dɔn narikotarafikayaw ni jihadisiyaw ye maa damadɔni dɔrɔn de ka sɔrɔ bɛ nin na i k'a dɔn Kidali marabolo tɔw bɛɛ lajɛlen kɔ kan o maa damadɔni olu de kɛn bɛ k'u da jama tɔw kɔ kan o kumana olu tɛ fɛ u ka sɔrɔ ka ban fiyewu ni jama tɔw ka hɛrɛ sɔrɔ ko u ka wuli ka jɔ n'u ka girin bɛɛ kun y'o ye ko n'a fɔra tuma o tuma ko baara bolodalen dɔ bɛna kɛ min bɛ fiɲɛbɔ da di ama ko sema bɛ wuli ka Kidali bɛɛ lajɛlen goloba k'u bɛ ka fɛn dɔ de labɛn koyi u bɛ ka kɛlɛ de labɛn nka n'a bɔra u la Yusu a na mɛn ka lakale o kumana ko kɛlɛ min filɛ nin ye ko i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn u yɛrɛ ka kɛlɛ tɛ koyi nka u bɛna bila kɛlɛ de la ka sɔrɔ ka kɔkɔrɔma don kɛ k'a sabu kɛ mun ye anw ni Faransi ka i k'a dɔn jɛngɔma ɲɔgɔnya tiɲɛnen ani Faransi gɛnɛ ka wulu su a nɔfɛ k'i b'a ye k'a fɔ k'a ye fiɲɛba de don ninnu ka latigɛ la wa kɛlɛ kun ye nin de ye ko maa si tɛ fatɔ ye bilen bɛɛ bɛ kalama bi min ye i k'a dɔn MS ka fɔ ye a ko Faransi a maa ɲɛmaw k'u ma jɛn n'a ye cogo si la Mali ye mɔnɛ min kari u la k'u ma jɛn n'a ye cogo si la a tɛ bɛn u ma bi a tɛ bɛn u ma sini fɔ n'u dɛsɛra yɔrɔ min na o kumana ko min ye i k'a dɔn Mali ni Faransi cɛ anw ye i k'a dɔn bɛnkan dɔn an y'o da wolo k'a sɛbɛnfura fara ko coopération militaire an ko an ka hɛrɛ t'o la an y'a fara k'a fili o ma bɛn Faransi ma ka tila k'u ka i k'a dɔn binganikɛkulu min bi yan nɔ ko i k'a dɔn ko troupe d'occupation n'o y'u ka wolomasiri tabaw ye an y'o fana gɛn o ma bɛn u ma lasigiden ka npogo kɔnɔ kelen don la nin bɛɛ mɔnɛ karilen bɛ Faransi la ko Faransi t'a bila abada n'a ma dɛsɛ wa a yɛrɛ dun k'i to yen k'i bolo manabɔ bolodi cɛjanya o kɔni banna o bolo manabɔ a tɛna ɲɛ sɔrɔ ko la f'a ka kɛlɛminɛ de ɲini a bɛ minnu bila a ka baara la anw fɛ yan nɔ i n'a fɔ 2012 san Nicolas Sarkozy ale y'a baara ɲɔgɔnnaw kɛ ka i k'a dɔn MNLA labɛn k'olu kɔnɔ don k'u su ka kɛ Mali kan k'a na sigiyɔrɔ d'olu ma u k'u ka dugukolo ye Blaise Compaoré o ka nanfigiya n'o ka janfa kɔnɔna la ani k'a dɔn Mohamed Ould Abdelaziz Mauritanie jamana ɲɛma olu ka janfa n'u ka namimaya kɔnɔna la ka i k'a dɔn binganikɛlaw ni bamanciw labɛn n'o ye rebelles ye k'olu bila ka na Nicolas Sarkozy ale ka yamaruya kɔnɔna la Élysée k'olu de ye nin ko bɛɛ labɛn ka sɔrɔ ka ni jamana i k'a dɔn o maaw bila a baaraw la i k'a dɔn jamana fila ɲɛmaw bila a baara la Blaise Compaoré ani Abdul Aziz i k'a dɔn Mohamed Ould Abdelaziz olu de ye nin baara kɛ Faransi tɔgɔ la Sarkozy tɔgɔ la ka bɔ waati 2012 sa fɔ bi anw bɛ ŋunuma ani k'a dɔn sen nɔ kunbere nɔ la ɲɛma sɔrɔ o ko la ko min ye k'a dɔn o accord de défense min kun b'an cɛ o kɛn bɛ ka anw tɔ nabaraya o kumana ko an y'a bɛɛ da walo k'a bɛɛ fara k'a fili o burudamɛ jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ani binganikɛlakulu minnu fana bɛ yen ni olu bɛɛ lajɛlen bɛ kulu kelen na o kumana k'u kun ye kɔrɔ marabolo u kun y'a tɔnɔmada ninnu ye k'o na k'u sigiyɔrɔ ye u ka sigi dugukolo y'o ye Faransi maa ɲɛmaw fɔr'u jigi kɔ ko sabu k'o ka kɛra ko tiɲɛnen olu bolo o kumana u y'o yɛlɛma k'o kɛ jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ka taabolo ye ka jadi jɛkuluw bɛ su ka kɛ anw kan Yusu o ko minnu filɛ nin ye k'i b'a ye k'a fɔ ko a dogolen tɛ maa si la o kumana ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Faransi ma si ye anw kun na koyi farafin jamanaw ko Faransi ma si y'an kun na kɛrɛnkɛrɛnya la u tun y'o wale kelen de ta ka Mali yɛrɛ sɛgɛrɛ nka i k'a dɔn yɛrɛ kumabɔ anw y'o fari da yɛrɛ kunsɔrɔ man dɔgɔn sɔrɔ la ko yanni i k'a dɔn k'a fɔ u k'u yɛrɛ ɲininka u ka kow taabolo la ko ɲininkali kan ka kɛ Algérie fana na o min ni bɛnkan sɛbɛn taara kɛ yen nɔ ko Algérie fana ka ɲɛda filatigiya ko dɔ kɛra ko la sa koyi ko olu de ye jadimaw ka i k'a dɔn jatigiw ye olu de ye jadimaw lafasabaa n'u kɔkɔrɔma donbaw ye i n'a fɔ Yadi Agali n'a ɲɔgɔnnaw ko olu ka tila ka kɛ anw kungo ɲɛnabɔbaw ye olu ka ɲɛda filatigiya k'u fana ye dɔ kɛ o ko la ten sa bɔ kɛra o kalama wa o ɲɛdɔnnen don Algérie bɛ ka mun kɛ ka tasuma minɛ ka n'i yɛrɛ kɛ tasuma fagara ye olu bɛ tasuma minɛ ka n'u yɛrɛ k'a faba ye k'an y'o fana an y'olu fana ja ye o kumana ko min ye u ka jɛrɛba minnu ni olu kɛra n'u kɛra i k'a dɔn accord d'Alger kan ani minisiri minnu welelen don k'olu kana u ka sigi ka kuma
kuma ni ngonu nunga ka ko do bala ko ni ula somine ko kola benedo mi nu be fe ka balanda ni ngonu nuna wa faransi de be ka ko la be se mabna ka barake ba yo ku be fe ka kele de wuli ka on segere o kuma na labe ango sabati anga ika do anje kolese jose nga wati bela jirena o ko faransi be fe ka se mabla ka barala ko be membe mi vle no e complot ka bela jile ka ke jie tomba unye koro utika fenfo u ba be kala ma utika fenfo ala wa foni mali na ko ke domina usoro ka wuli ku be kuma ka soro ni bebe ke usenga utafo ngo wallahi otmana MSC ni ale ga nobla se ba nya bo obu kono yusuka bidon boli moro obu ni ale bla e ko ante sugula mina onda abla ko kanyagan ko mo go ma lafiya ni ala sona ma lafiya abisro akumbora ere ka ba ni ala sona ma ama fo ala jina mafiu ala ka nguna ja muro awani wati na minyi ambisebenda sebe minu bata we mali emergent scientifique minyi scientifique awa uya ale blaja bala kurala minyi bâtiment kura minyi awa kado abitalike yoro jmenga no ministère de l'économie et des finances minyi awa kado adaeleli ani awa yoro wara be no ye awa kado RGD ani PGT olu koni awakado minyi ni mbela jele daele la muro yoro kuraw ka jo abika ketro ubedo kata uka barake abana sabe bara yere fana ya sai ka damu da ke yoro nyuma na kemine mina nyuma uka akemine ya mimi mena dabali ban awo malidongo ko Amadu atete awati la kwal ni nyegen joka ta inogire onna yere punte ka jodu Amadu ko de ko na ko nimbe ka joka be inogire wa alo nyego ibasoro bi bi jo o jo kunkunbe a joro kunbe akunganga jofana wa ibasoro o bara kumena o make no kera akuna bi jo abe kurumbo kare kura ko nimbe gla abe kurumbo kare abana ngani sangre mume kera kurumbo kare ko kuma mamen ka sangulum blan falaki ke kurumbo kare ja jamana ere kurumbo kare to kundo moro miye ni yoro ko fole nyi moro ni bitalike mamunum be nolu banga nube nda flop ba el make no blanchiment d'argent moro awo bela jele be jati ko mi ani munu men na flota ninga do tourisme sirala moro ka o bela jele sika ko kuna funi zoro ko ni jabala ba min vlene ka bitalike o de kan no borai moro ibai ka fo minye akene kanza ministre mimbe no alfusene sa nunye ale ko ni ya jira ka fo ni min vlene ikado awa minye metric kare o keme konondo ani konondo moro ni yoro enko yoro kura bado eren katido na folomugo menjora la abiti jo miliar kele ani akungamve moro atari jo ola biro muga ani woro no bore awakado salder nyom bafla moro no boray minye anyege o muga ani konondo nyi restaurant kele parking kele biro awa no lakana ka biro o kele ani biro de contrôle o kele mi ni yoro banyi sa muro ka do scientifique ni yoroba min vlene moro nyera la ko nake so wiye mi mamunu be ka fonu mi barala geleala moro ubise kata uka baraka no ya kono tuko mina moro kaso ka munye mi awa fam be no ka ngake awu ubise ka lafia baraka no tuko mi ka baraka u hakli sigile ka baraka ulakanane katla ka baraka yorola mi yoro sanu mai moro awa ka do ko ni yoro njoro de kama koi moro o de konnan nasa ni jati mineke ibai ka fo gouvernement a wulika job mindo minyi ICRG moro o min flene ni anga jamana ni aye awekado itoko sigi oka no ani awa gavi minyi president scientifique ale ko ni ajira ka fo ka be ministry fo no awekado ministry alfutenu sanui a wulika job minge anai bara minge moro mimba to ni yoro abseka jochoko mina ni yoro abseka labango nyima choko mi olukata uka awa barake akono alebe ministre fo kada ukan
mi awkado sentifu amanyema aliye tashi blake kata mama mamimbe awkado ne marempa sambura muro ko ala kahinala ale ko ni ko ala ka daro be arjinema muro ale wulika job minge ni mbara imbisa ka kechuko mina ani akilda nyuma mbora ale mina muro ni yoro asigira minye kabini 2006 o krama ro wati ayoro barakero jakulu insigira 2006 Amadu Barachamange jamana atibanfo sani do de foka toto wallahi nota atibanfo la ngo funa digira fade na tu muro mi awa foka dumulika joke adam ne 2006 ga ku blase nga okara jeu kalot letani shegi samba flani shegi muro de konan nasa mi awkado nyera la ablano mami nga yamaria kono oye ministre de finance muro awkado ni mi vleni be ka fo bara mi na be da ken ngono mana bara tede muro bara bawu awkado ananga nafulo olu sega li min bitalike awkado nafulo ni nafulo nogoledu elma nafulo bosira min ve muro anikado nafulo anana jogo mi akanga tasira min ve ko ni bitalike o nafulo de kan muro no borai mi awkado femi me no BC ani FT muro awkado no temena kaboy mi awkado konaka LBC FTP muro awkado olu koni mi o jakulu mi awkado dekara min be ni numéro 2021 0683 PTRM septembre tle muga ani nani samba flani muga ni kele muro awkado minye nyere la ko ni bara mbi talike awkado jamana ka bara de kan wa wulika josugo bele jele nganga ke mimba to ni bara absika blabala chugo mi ni bara absika ke chugo mina minye anga jamana kono ani awa jamana koka no hikado nyere la anga afembi talikanga kirigoga douane impôt police gendarmerie ani cellule de renseignement financier ani étranger femme talike financement membeke anga jamana kono musakaw ani munum be boka tanga jamana kofe ulu jele do majewa wi atabe tacho nyumana asuma fo ko gouvernement ko milliard do medo jamana kono ko ubina chugo mi conseil de ministre ba fente abi bote ko nale go ka ba do fo ko ala ko diskasi bi fa ali bi milliard do ba kun fe ma sita do tara de jamana kelemi wallahi ma kelemi nda do ma sita do moro milliard ni bara min flane mi ye chenra la awa JIA ba moro ani gafi ani groupe mi egmoy ni mi moro a chenra la nimna kesawe kasel do anga nafulo gola amado alpha galo ni ale ka fasiriye ma shi be bulu bala nafulo shi be dun wa ore nafulo nogole yire tigila ma de sanga wulle do ka soro kalo ate tie ka wa na ko sega ibi nyugo wallahi ni be bala desani wa musaka yire do bitaka ta yoro do la tiere na kungle na utura ka do ajigitiga ka bunde abana nga ala ka ambo adanyuma fa alibi bere ukatige ko bila kile njugo mindro ure kadanye menu bele horizonta yuso ninyo tasa mimbe ikado ka fo Fatimata baba dumbia ko fo ale kembe ka ankuna foni lakana ko nasra do febi menye ikado commissariat de police katikura a kuluye maduru tege ku kuye olu ka bara kunti dore ka falifa dogo la kata soko wenje duga aka dugula ko ni mugande ke kati fali ko kumbi bawo ala kira nugo ta imto sa ko misigo maba doa cha anaka na fam fal ko chama na bador kunde bo ko ya sino ta bokero kala bo madda tuwa hage mo butu ga mara sugo sa ko uluta daga naga mawi hage min do ala jomba kilo hage do ma kilingile fal sugo min du jomba do agondi mafa di ya maji baza ko nati mafa siro ko te ko fefete mafa ka bi balo olu ba be maji ali suradere ene Allah ali ndori siro be ndori élevage ke wiro kaso ya sa ukandori kana nyame matita ku kandori sa vene wo fana boko oferi ani sa joli o warka chande fandando minde ngaki to aka fana
ala ko so sa kamale latige ko ka charge ajmane macha apeti fogui nyebe latige fe be baga wo jiri wo bi ni bede mani vinga fura ite mi ndo ite odido wa meme fina ni bega mama shin iwaro do ni plaga chana be ngoso ai ndandegele ninge nona lewa nona kale la haula onne pla edre wodo go ntumu fana warga chade kani ngoso burusheti ko fana warga chade bobe ngoso ne jaka ke fura yenno burusheti fana ko warga chade aha itarosa kibo nyimi ananga suko kala man deglere Ogma yusu nubele urizo mbaleta nantara kati komisaria ikado kati kura komisaria la ko maduru tege keru kuye olu tumbe falide fa dogo ni dogola ko sogo taga dugu segere aywe bayi kafo yusu minye polosu ka wulika jo ode barka buena komisaria de premier arrondissement mimbe kati ikado kafo konnala ko luye ikado wulika joke a wulika jo de wolola tarela uye kara sababu ye ka maduru tege ku kuye imbele jile kunye fali va wayiwe kumana kwa maduru munu minena ko kado dogo kun laban temene uya kuna foni cheri kada maukulo ka fogo do chomina uga bara kunji dore falifa ko nga ko foli de u ato uchomina mamunu yu ye olu retaru kofo otmana ko minye kado kafo ni manunu ku kado ka ukofole manyema mimbe katikura komisariala ale ya kai kado sikasikele jegulu lawuli premier arrondissement ay sikasikele jegulu lawuli ka ya moria duluma o manyema ya be kado lieutenant de police bolono e burama tulema e luko mako zot burama tulema ale na ka chede wulila ni sikasikele boloda sibiri temene iba e sibiri do janvier kalo klemwa ani sheki ba fulani mwani saba saina negenya tani ni watila yusu ka do wulika jwa wolola tari la utara che duru bojongo yolo chomi ube falide shun ko fa dogo ni dogola ko sogo taga yara dugu ka ojenze dugu kono okumana ko minye ka do o falifa masa munu mleni ko kumana ku taru chomi uyu chomi wati mina uyu sege kata soro olu de dojati ko BSBC oyi ka do ka fo bulla barakele ko ouvrier yoyi oyi okunse mbala ani AC oyi moto taxi bullaye ikado LC ofana yikado ka fo baga maralaye BC werebe ofana ye uriye ani kado ACO ofana ye moto taxi bullaye ko ni maduru olu de chomina ku ka bara kunti dore ubeni meche ulaga meche werebu la no falifaye fali wayi munu mvleniye ku chomina kati akomiseria maufe wati mina ngale busamse uyoga ula ka kuma mata yoroja uye jongo alafo ulu tumi fali de chuen ninga ikado afa ka sogo doni ka dugu segere okulu ka fali fale ko fali duru doro kuyo doro nefa yanu gamina du aiwa yanu gamina du jombado ma ifa fal sogo chamana ma banye do de sani o de la bana shido bali cha no se fen shido mal de bede bedu wallahi anti bwa kala mayere wo ta fira ambalaga o de masugula ulu ala ko kazaga suko ka inde ka daga de suko inkloli mbari do jaja ashibe mado ebe sheshu fileble aide ali sagashu sagashu te fileble sheshu mishishu o sagashu no ta andem zenama ibe temeroro bi sheshu ye wanu gundara mishishu fili kilometre duri basmame we bi dugo we yala la fa befe duga be voyage be sutera u yala negata duga di dore dun shugo ni shute soro du muta shudum ne duga la duga ututa abana ututa shudu yoro nyini shute dun yoro mi ufuna titu mama ko glai wallahi okuna yuzu igaro ga vo ko minye ni kuna fonu ye olu boraka bi ka do kati lakana tigilama olu bolo akoko kuma olu e fali duru doro ndefa ko nga fali sugoi uba doni ka so dogo fiye min segere abita fere clear munuma kwali bi ko okoni umase ko umo buguna tige fo abada okuma minye ka do ka fo commissaire divisionnaire premier arrondissement katikura ale koniye mawwele ale bi kuna foni minya to luka ni mbara nyalu bolo ku ka teme okuna foni ngele mve uku nyamada ku klomada nu som na kika dog isaria so wale femve na uku la somi okuma lubu ka bara okay obulu ka bara iresi na tilia olubulu okuma ko mata don anye ni dunwa anta amadu kambala ka uku hakli to yere la dogo fiela fenda duma
ambe nyumanye wanu tara ku ka jatemine bake ko no de ki ba sura ka amba ni falisugo do hene mo anta do kanya hene wallahi o ku mana ka be bo muna ulu fana ka jatemine ku ko barka bunya ko sebe do fiola o kuma ko na ta falisugo ni soso ko sangana dama jango ango maje o ka wolo ko werela o kuma ku yenu nunga ko be labe ka dikiri tigla mauma tribunal de première instance de grande instance sake kati o sigidala o kuma ko nungu tanu blado ku kiri ku kiti Fatuma da baba dumya ga nobla ni anya bo nouvelle horizon kono ga bidon boli muro ala ka ngisi ala ka andanga mu ali bi anga njogo do atika nyere ko da antiki ga tanga nyere ko de sabu gongon kunti ci anye ko de munu meni vengunda on fa ka dama ku yere don abana on yere fona munu mitasa anga jatemine bake abana odoro ne banki shi no te furata ala ku ni go jugu kelen ka da ma de blake wale bela jire nabi wallahi ali mani vi mi fa ni go jugu kama wallahi ro fali ko ni nyetanchi go kana ambla so ko ndune na kamsa nu ma afanye iga cheni afaka amboya jondo yo janyo masa kono furu bana bani fula kono furu ba ko ma aboya manteli agera bege jangene jara afa bora fle ala ka nguna ja fula go misi baba na fula go misi eni ka tezrubu amba leta biye awa wala saka uji ware otoni aunga jamana trésor public kono minye domaine ka wuli ka joke dabe war ko la bide ala ka ke kuy fm be talike economy na ay dabe war ko la ala ka ke kuy amina rabbi dabe doro ko la gwanza o de kadi kuy dinde be soro ci abin na to de du abana buruburu na jona fa mali fa be la boy kamal de be la muro ko chama ngundu go mem mali kono ya na ko jek mo bu ado de kanga nyefo wi ku jek mo bu no te dugo ni dugo ma ta do wari bi soro abi ta yoro me doli soro la akera chogodi ibi kle ka milliard me mali kono we bi kle ka duni fana me mali kono ga duna ni dafe o me mandi de abana foni vérificateur wulila moro ore ko nana sa mi enikata de nouveau amba leta mi domaine mi vlani moro akore wulika joke anga trésor public kono no anga jamana ajiginye bay ka awa mi milliard keme ani milliard bi woro ani milliard flana kungan 20 mi wo de lado jamana jiginye ba kono samba flani muga ani fla moro digo to ko de nyamaye wa awa digo dodo domaine ku ye barake awo musa nu yutanundi awo ministre fana wutanwe ministre mi no e kamena o fana yakata ko ko alete tanuto jurula wa an fana na tanuto jurula mi direction nationale de domaine moro awakado nyere la ko le wulika joke awasamba flani muga ani fla mi ye na folo mugo milliard keme ani milliard bi woro ni fla ana kunganve fe mi ngoni ne du fe moro awakado o e milliard keme ani milliard bi duru ni gele moro ya sama fo kata se keme jo kemejo minye keme ani wolon vlama moro awa minye ablay diko de ni femba awakado afofono kana kaba afofono la feminya afofo kaba ola ko machite ningo ina awakado ablay diko minye directeur national de domaine moro kale de ni wulika joke wode ko nan nasa minye awakado nyere la be ka fo awa minye folo anisisa olu kelenye ni wulika jo min vlane mi nyere la ibe ka fo ni bara min vlane na kera mi ministre ko ko kale na tanto jurula no professeur Brema Kamera ale ko ni ay wulika joke mi ka foli anu tanni moro ko nyeshi awkado mi domaine directeur abla dugo ka nyeshi alema ka so ke munye moro ni maye barake e kana tanto jurula ni maye wulika joke moro na nyana afwai na manya fana afwai na muro ni mi nyana ofoli de kadi wa ebise ki kanjano mi awkado kamena awa aye okuma fo ka jara ka fo alibi mi nimbara nye albu ko sabaro barama mi nye fasokodo ni yake fasoi muro yaki yere wallahi yake fasoko ni nimisatala wallahi nimisatala
maro de ko nana sa minye a domaine ama nyemaye ako awanin barai nyera la ale ko ne nyemaye ngale kelende minye awakaro nyera la ibai ka fo ana baraka nyugo bela jeledo ale ni mamunu be baraka nyuanve ma kele shitse kola e ko ne bisaka ke nyemaye wani sira nyema mena chugola mi ini komo abe besiraka abi sira kelenda abe kumflena kelenta abe hakina kelenta kunyeta abi sabati ola sigatala upma awa minyi foli anu tanni directeur national de domaine ka kono la se akachakela umma ministre ka foli o nyasine alema ale fana foli nyasi abaraka nyogo ma minyi ablay dikowe o kado akawulika jo anaka chasiri ko karaso we kado awa minyi kake chevalier de l'ordre national du Mali moro anga jamana ama nyema ofe kele sotigidu no ce domaine nuna folo milliard biworo milliard biwolonvla nga bi ni domaine ga soro kun bene do dufa kono na ma ni mi me bla waka ande kono uyekele unya utekele sisa soro be ga bla waka ande kono folo soro kun ta dufa kono directement abana kele untew utega kele mbona yo ala ka nguna ja ode ni ale ka fatira nya bo indicateur de renouveau ni domaine re kun to fura tuma do la fi disubici abana ngabi alhamdulillah wallahi ango te ngo mali kuratina de nga dabulu kuro ko nimse dabulu kuro bena no te mali ni korodo sab nga sura shi jera ma fo ere ma horonya ni biche de adda wati ni biche wallahi saba sura shi jera de wallahi ere ma horonya dunai na mali dale soro tesani aywa yusu ni na dansigi bi lasili kuma bawla de awo